Allah ta'ala fait. نعم. Kabo Shetane Iblisa la Yinuna. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. Nyansindi ni Allah ta'ala to barkamaye. نعم. Ala mi jehina lokoleti ani lahara hina kerendrede. نعم. تابع سورة الأحقاف. Ambi suratu Aqaf nufatkula. نعم. Non. Bien le 5 3e mois 2025 inchallah. والذي المغمزة قال لوالديه نوكوا بانبا فلما أف أيتاكبوي لكما وبا أوفلاي أتعدانني أفو أوفلا بنين نجي وكالايدو تاني أن أخرجا ونبنا بوكابرو كونو وقد كسرو تشيرلا خلت القرون جما كل جما تمنا من قبلي أكوني وهما مبو وهما كسرو فايني باي يستغيثان الله لك على ويلك وعندي كنا ويلك بنبي يدرى آمين فنبي لمنيا لا أرى دولوا إن وعد الله ويفوق آمين بما فيل أمر لمنيا لا أرى دولا إن وعد الله علىك ليدو نو لا أرى سلي حق جنردو أبيك فيقول ديم بافو ما هذا أكوني مولك جوي ماني ماكدوري إلا أساطير الأولين فلو مغو كمنا كوندي أولئك الذين نعليزي أولئك الذين أولو مغوي حق عليهم القول ما واجب يرى أولوكا ما من فرانو يجاني مدوني دعاي نعم في من مندونا قد جرلا خلاتي مندو من تمنا من قبلهم أكون نونيا من الجن كمن جننا والإنس أني مغلا إنهم أولو تيجي كانوا أولو دكرا خاسرين مغبونا نونيا ولكل غابن جلنجلي بي كافرين إسلامنا درجة كرة ليونا مما كمن فينا عملوا لو بارك نعم وليوفيهم أعمالهم ولا يوفينهم على من الدفلك ويدر أعمالهم وكبارك لونا وهم كسر أولو يرى لا يظلمون وتيتونيو نعم والذي قال لوالديه والذي قال لوالديه نعم يا دو فلان افورا وجينا سيدنا ابو بكر لا نعم كما بفوتشومنا فلان ايزا نعم كو جينا سيدنا ابو بكر ديغدلا كو الذي قال لوالديه ومن وابنبا فلاما أفن لكما أيا توما دومه مامنا أبو بكر توبيرا أبو بكر فاني بابا توبيرا أيوا أبو بكر يو دي ويلي كان كتوبي كوا كو دي مواتي توبي تفسير تيكو كو قيل هذا عام كو أبو بكر دي كلندني كو نمبي دومي دي والماني بي يرك في كل من قال لوالديه أفن ماما كوي بانبا ما أفن فوق جيولي سياقو آية بو بيتا الناس الله خصوصو كنye أبو بكر دي mais أبو بكر دي نوا بما كو يركا mais ko tatu ko bo de ira parce que afora foro ya Abu Bakar de bo Abu Bakar de mamlu ko aka tubi amaso ay kuma chama fo Abu Bakar yere ka fo yebse ga dani ko na chodi ki mo ke o khasrabla fo kala ke yoro yere la denge nye pomru sama ku ka Abu Bakar blakana kwa kana ni chedo Abu Bakar tusura ko abita kira ko cho atwangi nyeda fle do ni ufuna ngeni ko la ka imara tani biti fafu kira monso Abu Bakar ka bo adinga fe okmana sa ugo ko demindo ko Abdurrahman ibn Abi Bakr de do Abdurrahman ibn Abi Bakr
mais Abdurrahman ibn Abi Bakari atlala ka kɛ silamɛ ye wa ahsana islamuhu aka silamɛya yɛrɛ cɛ ɲɛna kosɛbɛ wa kana min khiyari ahli zamanihi aka waati mɔgɔw ko o mɔgɔ sugandilen dɔ kun do ala ko la ni cɛsiri la dɔw fana ko Abubakar denkɛ min tɔgɔ ye Abdurrahman k'o tɛ dɛ ko min tɔgɔ ye n b'a ye mini wa qala al-akharuna fi Abdurrahman ibn Abi Bakr Bukhari ni Muslimu ale ko Marwan ibn Hakami o nana Hijazi Marwan ibn Hakim comme a bɛɛ bɛ Marwana dɔn cogo min Marwana ninnu kun ye Muawiya ta ka mɔgɔw de Amawiyinaw don ale kun bɛ Magan de mara a bilala Magan kunna Hijaju jamana quoi Magan ni Madinɛ bɛɛ b'o la ale kɛra yen gouverneur ye bon ale ka gouverneur kɔnɔna na Muawiya de y'ale sigi ye alors Muawiya y'a ɲini gundo la a ka gouverneur fɛ comme a ye layidu di Hasan ma k'a fɔ ale Muawiya ta kɔfɛ Hasan de ka kan kɛ silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ye o bɛnkanw kɛra o fɛn bɛɛ kɛra bon fanga filɛ fɛ a ka di n'i sɔmina na a bɔtɔ i da a ti bɔ ni hɛrɛ ye dɛ o de la ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ ala m'a fɔ n b'i bɔ fanga na dɛ ko n b'a ndaraki wa tanzi'ul mulka mimman tasha ala bi fanga ndaraki de n'i donna na dɔrɔn i bɔ man di ala bilen mais ani Hasanu bɛnna nin kan ni ne sara e de bɛ kɛ silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ye alors waati dɔ nana se a jara a da a ko tiɲɛ yɛrɛ la u ka Hasanu to yen quoi u k'a k'ale yɛrɛ den n'o ye Yazidu ye o kumana a y'o di a ka gouverneur bɛɛ ma u ka se ka campagne kɛ a den de ka bila a nɔ la o kumana a tɔgɔ ye di Marwana de ye kutuba kɛ don dɔ la k'a jira mɔgɔw la Muawiya ta den tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw kan ka tugu o de la a bɛ kumaw fɔ a b'o mankutu a bɛ kumaw fɔ a b'o mankutu o y'a sɔrɔ silamɛya tɛ yen ni fanga ko min n'i ma sɔn o b'i fa fu wa foyi t'a la fo n'a kɛra lahara ye ayiwa o kɛra min kɛ Abdurrahman ibn Abi Bakr Bukhari de bɛ ka nin fɔ quoi Bukhari nana n'a ka arawu ye ka sɔrɔ k'a fɔ ko don dɔ la ko a tɔgɔ ye di nin cɛ in bɛ ka Marwana bɛ ka kutuba kalan a ko tan de ko ye ko a bɛ ka kutuba kalan ko pour que mɔgɔw ka baya kɛ Yazidu ye ko Abdurrahman ibn Abi Bakr ye fɛn dɔ fɔ a ma ko Bukhari ka hadisa caman de bi taa a ti kuma dafa kuma o kuma n'a bi yɛlɛ yanfɛ mɔgɔw kan i bɛ taa sɔrɔ Bukhari b'a tigɛ a ti maa tɔgɔ fɔ kuma yɛrɛ dɔw la yɛrɛ bon Bukhari b'o kɛ kosɛbɛ kumana nin yɔrɔ in na Bukhari ko Muawiya ta likay yubaya lahu ko mɔgɔw ka baya k'a ye ba'da abihi a fa kɔfɛ u ka baya kɛ Yazidu a fa kɔfɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko Marwana kun bɛ ka k'o de fɔ ko summa qala lahu Abdurrahman ibn Abi Bakr shay'an ko Abubakar denkɛ ye fɛn dɔ fɔ a ye Bukhari tɛ se k'o fɔ ayi Bukhari tɛ se k'o fɔ ko Abubakar denkɛ n'o ye Abdurrahman ibn Abi Bakr ye k'o ye fɛn dɔ fɔ a ye o fɔra min kɛ ko Marwana ko k'a minɛ ko y'a minɛ k'u b'a minɛ min kɛ a bolila u bolila a nɔfɛ a taara i kari an b'a Aisata ka so kɔnɔ nin bɛɛ ye Bukhari ka kuma ye falam yaqdiru alayhi u ma se k'a minɛ o kuma min u ma se k'a minɛ Marwana diminen ko inna hadha allazi nazala fihi wallazi qala liwalidayhi uffin lakum
Marwana dimine ko danga dedu ko nde ya fo afana bama ko ufin ko Qur'ane jingina ninga danga denya de mana ko qalat Aisha kwamba Aisha tako man nazala fina shay'an min al-Qur'ani illa anna Allah anzala uzri kwamba Aisha ko Marwana ma ko Qur'ane ma jini olu somgo shila fo ila diɲɛ kɔnɔ ko n'a kɛra ale ka bara a ye quoi k'a yira k'a fɔ ale ma jɛnɛya kɛ k'ale lajɛyali n'o Qur'ane aya tɛ ko Qur'ane ma jini olu somgo shila Buhari y'a fɔ tan quoi a ka hadisa numéro la 4827 nka Nasayi y'a ɲɛnabɔ a ko tuma min na ni Muawiya ta ko ka baya k'a den a y'a ka lasigidenw wajibiya k'u ka o baara labato o tuma na o baara minɛbaa kɛra Marwana ye Magan jamana na o tuma na Abubakar denkɛ k'ala Marwana ko ka baya kɛ cɛ den ye ka bila a nɔ na ko tɛ ko kura ye silamɛya la ko silamɛya b'o dɔn ko ye Abubakar ka suna de wa o ye Seydina Umaru ka suna ye ko Abdurrahman bin Abi Bakari ko a ma ko ayi ko ye Hérakli ka suna de ye ko ye Hérakli ka suna de ye ani Kaisar ko ani Kaisara ka suna ye ko n tɛ Abubakar ni Umaru ye dɛ ko nin ye Hérakli ni Kaisar de ka suna ye o tuma na k'ala Marwana ko nin ye dangaden de ye koyi hazal lezi anzalallahu fihi walezi qala liwalidayhi uffin lakuma ko dangaden do ko a bi ne jaabi dara ko Qur'ane jiginna a tɔgɔ la ko a y'a fana ba dangadenya o kuma ko fa balaga zalika Aisha ko kuma taara se an ba Aisha ta ma ko an ba Aisha ta dimina ko an ba Aisha ta ko kɛzaba Marwan ko Marwana ye nkalon tigɛ Buhari tɛ se k'o fɔ ko Marwana ye nkalon tigɛ wallahi ma huwa bihi walau shi'tu an usammiya allazi nazalat fihi la sammaytuhu ko wallahi ni aya in jingina mɔgɔ min na ko n'a ka di ne Aisha in b'a tigi tɔgɔ fɔ sisan walakin ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ko alakira yɛrɛ la'ana aba Marwana wal Marwana fi sulbi ko Marwana yɛrɛ fa ko alakira y'a danga ka Marwana to a kɔ la ko Marwana de ye dangaden ye a fa dangana yɛrɛ dangana nin y'an ba Aisha ta ka kuma ye Buhari tɛ se ka nin fɔ dɛ a tɛ se k'a fɔ a tɛ sɔn nin ye fɛngɛ de ka kuma ye sisan n'an ka lajɛ Nasayi de ye nin fɔ a ko Marwana fa dangana ka Marwana ta a kɔ la ko Marwana tɛ dɔwɛrɛ ye mɔgɔ min dangana o bɔra mɔgɔ min na a yɛrɛ ma danga de a bɔra dangani de la ko an ba Aisha ta y'o fɔ Marwana bunu Hakim ma a fa dangana minɛ o hadisa caman bɛ yen sira y'a fa danga o ye wulibali ye dɛ Marwana ayiwa a ma nɔgɔya dɛ bon den fila in bɛɛ mankan bɛ Abubakar den fila de nɔfɛ minnu y'a jira k'a fɔ Abdurrahman bin Abi Bakari de don minnu y'a jira fana o dɔgɔkɛ dɔ bɛ yen k'a fɔ k'o de don bon mais ko in mana kɛ cogo o cogo ninnu bɛɛ kɔni kɛra silamɛya pɛrɛ silamɛya nana ninnu bɛɛ tubira u bɛɛ kɛra silamɛ sɛbɛsɛbɛ mais u bɛ ka nin waati min fɔ o y'a sɔrɔ Abdurrahman bin Abi Bakari dɔgɔkɛ in sara ka ban nin waati quoi nin bɛ kuma min na o y'a sɔrɔ o sara ka ban lalala ni y'a sɔrɔ nin ye fɛn kuma yɛrɛ de ye kɛ
a tɔgɔ di Marwana sigi kuma ninnu kunna o y'a sɔrɔ k'a fɔ ko ka baya kɛ nin o y'a sɔrɔ Seydina Ali yɛrɛ fagara o Abubakar denkɛ in fagara Seydina Ali ɲɛ o fagara Seydina Ali ɲɛ Muawiya ta ye ka Yazidu ka mɔgɔw y'o minɛ ka a don fali su de kɔnɔ a ɲɛnama ka fali kɔnɔ fara k'a bila a kɔnɔ k'a kala a datugu a dara ka sɔrɔ k'a jeni u y'o kɛ Seydina Abubakar denkɛ de la parce que a tugura Seydina Ali kɔ bon an ti fɛ ka don yɔrɔw la an ti fɛ ka don yɔrɔw kɔnɔ nin yɔrɔ in na quoi ko in ma nɔgɔya dɛ an filɛ o silamɛya de kunna k'a bɛɛ fara fara k'a bɔrɔtɔ bɛɛ bi jo ɲini i ka fa bɛɛ bi jo ɲini i ka fa min bɛ hadisa min dilan o b'o dilan min bɛ kuranɛ tafsiri min yɛlɛmɛ kuranɛ aya min yɛlɛmɛ k'a k'i sago ye o b'o yɛlɛmɛ ka k'a sago ye an nana bi o de kɔnɔ an nana sɔrɔ u y'a bɛɛ fara fara k'a bɛɛ fara fara mais ala ye layidu min di kuranɛ ti bɔ a nɔ na o de ye wulibali yɛrɛ wa ala yɛrɛ ka diinɛ ti bɔ a nɔ na diinɛ tɛ foyi ye ala dɔn sira ala ɲɛ i k'i tile a banna jumɛn ye tiɲɛ ye jumɛn ye nkalon ye non i ka foyi t'o la n'i dara ala la i tile de y'i ta ye min tɛmɛna i sen dɔw la min minɛ i sen dɔw la i ka waati a banna a banna n b'o de fɔ ye don diinɛ in ti foyi ye da ala la dɔrɔn i tile Abubakar y'a kɛ tan Marwana y'a kɛ tan Abu Zari y'a kɛ tan non i bɛ se k'i ka nafa ta olu ka ɲumanw de la k'o baara i bɛ se k'i ka nafa ta u ka sabaliw de la ka sabali mais a tɔ a foyi t'i si ma i ti ɲininka u ka kibaru la lahara wa minnu bɛ n'i kɔfɛ i ti ɲininka olu ta la i tile ye min ye sira ala ɲɛ i tile a banna n'o tɛ fɛn in fara kuma mɛnna wa fo ka diɲɛ wuli fɛn bɛɛ bɛ se ka kelen fɔ fɔ silamɛw silamɛya tɔgɔ bɛ minnu na fɔ lahara olu tɛ se ka kelen fɔ olu tɛ se ka kelen fɔ min na u ka kelen fɔ baliya ye min ye diinɛ u y'a yɛlɛmɛ k'a turu a kun kan k'a kɛ fanga ɲininan ye k'a kɛ dumunikɛyɔrɔ ye k'a kɛ sago sɔrɔ yɔrɔ ye o dogolen tɛ silamɛya histoire kɔnɔ fagali ninnu nana mun kama silamɛw ye ɲɔgɔn faga mun kama joliw bɔnna mun kama jɔyɔrɔ ɲini de don silamɛw ye min da ɲɔgɔn kan kafiriw m'o da u kan silamɛw ka kɛlɛ kelen na maa ba 20 ni kɔ maa ba 40 silamɛ ni silamɛ silamɛw ye yɔrɔ minɛ diɲɛ kɔnɔ u yɛrɛ dama ka fɔngɔ ɲɔgɔnya kama kafiriw tilala k'a yɔrɔ bɛɛ minɛ u kun ye silamɛw kun ye minɛni kɛ fɔ Faransi k'a bɛɛ tuubi ka taa misiri jɔ Poitiers u ni Paris yɛrɛ dugu cɛ kilo damadɔ silamɛw nana misiri jɔ Poitiers Faransi ka Europe bɛɛ minɛ tout Europe bɛɛ o bɛɛ tun bɛ nisɔngɔ sara silamɛya de i y'a ye mais a labanna cogo di Espagne lajɛ u ye Espagne mara san 800 Espagne bɛ silamɛw ka mara la san 800 k'u ka fɛnw bɛɛ ta ka taa ye Espagne yɛrɛ est-ce que ale a ka jiriden in tɔgɔ ye di u bɛ min tulu bɔ zeyitun ale zeyituna yɛrɛ man ca hali maganta ye bi wa fɛngɛ ninnu fɛ yen u ka zeyituna ka ca surakaw ta ye bi diɲɛ kɔnɔ min yɛrɛ bɛ zeyituna bɔ ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan arabu jamana tɛ o arabu jamana tɛ bon mais u ye ninnu mara san 800 mais n'i sera Espagne bi k'a fɔ ko silamɛya delila ka tɛmɛ yan hali a nɔ fɔ n'u taara u ka n'u bɛ kɛlɛ kɛ yɔrɔ minnu korilen don n'u ka kɛlɛ bɛ labɛn ka sɔrɔ ka bɔ o yɔrɔw bɛ yen an ka taali la an yɛrɛ taara a kokow lajɛ mais ne ma don a kɔnɔ parce que o y'a sɔrɔ ne kun lafiyalenba tɛ ne ma don kɛra Espagne bon o n'a ɲɔgɔnna caman silamɛw ka bɛnbaliya y'a bɛɛ pɛridi o de filɛ an bolo fo ka taa se lahara ma bon min farala kan sisan o kɔni o t'i kunbɛn bilen arabuw delila ka c'est-à-dire surakaw ka bateau nana Amérique
bateau in kan ka décharger de u bɛ balo k'a kɔnɔ balo in bɛna Égypte ka na dumuni di misirakaw ma mais mɔgɔ si bateau nana jɔ Amérique bateau kan ka décharger tuma min na hakɛ min na u y'a négliger quoi k'a fɔ ko surakaw ta don u m'a ko ɲɛnama minɛ mais surakaw ka président bɔra ka déclaration kɛ télé la a ko a b'a ɲini arabu bɛɛ fɛ diɲɛ kɔnɔ américains ka bateau bɛ arabu fɛ yen n'a k'an bɛ pétrole ta u k'a bɛɛ vider dans 5 minutes a ka déclaration ma tɛmɛ o kan Mubarak de do ko janba tɛ o dans 5 minutes a ka déclaration ma tɛmɛ o kan suraka bɛɛ ye ci bila ɲɔgɔn ma u ka pɔriw la Amérique bateau fɛn o fɛn bɛ yen u y'a bɛɛ bloqué ni min bɛ ka décharger u k'o to ten ni min bɛ ka charger pétrole la u ka pétrole bɔ yɔrɔnin kelen u ye Égypte ka bateau ka baara bɛɛ jɔ port kɔnɔ ni arabu bateau tɛ baara tɛ kɛ bateau wɛrɛ la mais deuxième guerre kɔfɛ u nana sigi diɲɛ nana sigi k'a ye ni silamɛw tora ka bɛn jango arabu k'u bɛ diɲɛ ci alors ko u ka baara kuta fɔlɔ kan ka kɛ min ye arabu yɛrɛ kana bɛn diɲɛ kɔnɔ u wulila o yɔrɔ bɛɛ hali bi an filɛ sigi yɔrɔ min na o kuta de bɛ yen o kuta de bɛ yen hali bi o kuta de bɛ yen la yatafiku ko arabuw bɛnna fɛn o fɛn kan o ye an kana bɛn arabuw ma bɛn foyi kan fɔ an kana bɛn u bɛnna o de kan diɲɛ kɔnɔ arabu si tɛ si kan fɔ n'i ye min tɛgɛ ye min bolo o b'a ka surafana nɔfɛ wa a ti dumi dɛ kɛlɛ mana wuli yɔrɔ o yɔrɔ k'a fɔ arabuw bɛ fara ɲɔgɔn kan abada i bɛ taa sɔrɔ nin bɛ fara américains kan nin bɛ fara japon kan u yɛrɛ dama ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko n'o kɛra dɔrɔn k'u bɛ diɲɛ wuli ni idée de sɔrɔla u ye arabu bɛɛ fara bon u sɔrɔla ka na don silamɛya kɔnɔ ne b'o de fɔ n ka mɔgɔw ye an ka mɔgɔw bɛ sunɔgɔ diinɛ ko in na quoi a caman bɛ yen u ma kunu fɔlɔ mais u ko k'u taara Makan u ye san 100 kalan kɛ ka na mais hali sisan u bɛ ka sunɔgɔ diinɛ ko ne y'o de f'u ye quoi n k'u ka min faamu ni i ye mɔgɔ dɔ fa nɛni bi ko langolo dɔ la n'a y'i wele polisi la i bɛ taa kaso la o yɔrɔ bɛɛ mais ni mɔgɔ min y'i fa n'i ba nɛni diinɛ ko la fo ka diɲɛ wuli diɲɛ bɛɛ ka bɛnkan y'o ye a kana to diinɛtigiw ka bɛn jango silamɛw silamɛw ka fara étude y'a ye ko diɲɛ ka hɛrɛ b'o de la ko ni silamɛw bɛnna dɔrɔn ko a man ɲi nin kayida in de bɛ yen a ye silamɛw fara o la e bɛ wuli sisan ka fɛn bɛɛ fɔ mais tant que i ma fɛn dɔ ta a ye n'u yɛrɛ k'i jɔ o kan min b'i ye naloma bɛ min faamu fo ka diinɛ critiquer ka silamɛya gosi i b'a gosi cogo bɛɛ la maa si tɛ kuma i fɛ faama si tɛ fɛn fɔ i bɛ jamana o jamana na i bɛ silamɛya nɛni k'a nɛni ka alakira nɛni ka kuranɛ nɛni ka na n'i ka dalilu ye fan bɛɛ fɛ maa si tɛ foyi fɔ parce que ko a y'u to yen u yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na ni u yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na a y'u to yen mais anw ka silamɛw ɲɛ ma se ka yɛlɛ minnu ko an ni arabuw kunkolo nana Guazama to u ko ka surakaw kɛ ten o an ka tɛmɛ n'a ye an ka walanda tɛ nin ye mais an ka walanda y'an se yan mais a bɛna bɛɛ faamu dɔɔni silamɛya in hakika de banna o de ye silamɛ yɛrɛw tila nin tilayɔrɔ caman in na tan n'o tɛ kuranɛ kelen kira kelen a ser'o la alors mais n'a y'a lajɛ ni alakira somɔgɔw y'u bɔ silamɛya de kɔnɔ pewu
o kumana Muawiyata n'a somɔgɔw nana fangafin o ye ɲɔgɔn fagaw de daminɛna ten ayiwa a tɔgɔ ye de Muawiyata somɔgɔw ninnu komi ale ka mɔgɔ nommé de filɛ nin ye Magan sisan Marwan an ka kuma nana o de kan olu yɛrɛ tilala ka bila ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn fa de olu minnu bɛɛ ye faso kelen u ye mara kɛ san 90 ni joli u yɛrɛ tilala ka na tasuma da ɲɔgɔn kan parce que ko jara kojugu a nana kɛ dɔw bɛ dulɔ min k'u fa mais diinɛ ɲɛmɔgɔw don an y'o fɔ yan ko dɔ ko an karamɔgɔ dɔ ko ale ye san 100 kɛ Magan ko nin ye nkalon ye an b'a fɔ Muawiyata ka ko an y'o fɔ alakira yɛrɛ de tile ko alakira ka sahaba yɛrɛ dɔw bɛ yen min delila ka dulɔ min ka fajiri seli ni mɔgɔ ye araka 4 a falen dulɔ la a y'i yɛlɛmɛ ko n ka dɔ fara a kan wa o ko a ka ɲi ko a ka ɲi wa mais a ka ɲi parce que n ka dɔ fara a kan wa a ka ɲi mais n'u kun ko pɛtu n'a ye min fɔ o y'i fa ale ye dɛ a tɛ ku i la o olu fangafin de kun don nin ye kira tile ye sɔrɔsira jango a janyanen don u nana u bi dulɔ parce que u ye jamana dɔw de minɛ jamana civilisé wari bɛ jamana minnu kunna jamana minnu avancélen don u taara bali olu ka vie de la nin bi yan mais u ser'u la an seraw la mais tiɲɛna a ka nin cogoya an tɛ nin dɔn dɛ arabu suraka bi tɛgɛ ti ko yɛrɛ n'a ye dumuni min sɔrɔ n'a tilala de a b'a fɔ ko a b'a tɛgɛ ko n'o tɛ an ka dumuni kɛ tɛgɛ ko wajibiyalen don o kuma n'i tilala de i b'i tɛgɛ ko bon mais aw nana jamana ba dɔw minɛ assiette de bɛ yen fourchette de bɛ yen cuillère de bɛ yen kumana u nana bi fɛn dɔ kɔnɔ min b'u dépasser o kɛra dɔrɔn olu ka dulɔ duman suraka ka dulɔ in damaro ni nbɛku jogilen ye k'a digi fɛn kɔnɔ tile joli n'a a kumuna tuma min u b'u min bon ninnu bɛ ɲɛfɛ kojugu u bɛ alikɔli sɛnsɛn cogo dɔ ka dulɔ dumanniw dilan suraka mana na n'a y'i min ka b'aw paati nin ka d'an da ye u tora nin de la ka tila ka na ɲɔgɔn juguya daminɛ sinamusomadenw ne den de bɛ bila an fa nɔ na nin b'a fɔ non ne den de bɛ kɛ waliyu la hadi ye u nana nin gɛrɛ langolo de wuli tan silamɛ yɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ silamɛw bɛɛ halaki silamɛ dɔ bɛ taa kerecɛnw ta kerecɛn sɔrɔsiw ta ka na fara kan contre silamɛ dɔ ko in kɛra tan de an bɛ nin fɔ ye dɔrɔn a ka d'u ye ko in ban de mɛnna o kumana ka sɔrɔ k'a tila sa min bɛ se ka hadisa min dilan u bɛ hadisa dɔ dilan alakira ko tan anw ka ko la alakira ko tan anw ka ko la ko in de kɛra tan kuranɛ aya u b'o tunɔmi cogo min na u b'o turu a kun kan a kɔrɔ fɔtɔ diinɛ in kɛra tan de mais an y'o de fɔ an y'a kira taara k'a to cogo min na o ma tunu dɛ i bɛ se ka banna de kira taara k'a to cogo min na i bi baya de kɛ ayiwa sɛbɛnfɛn bɛɛ ko alakira ka sahaba kelen tɛ yen min sara n'a ma baya kɛ a tɛ yen a cɛman tɛ yen a musoman tɛ yen n'an ko an b'olu ka sira kan suna ye jumɛn ye alakira ka sira tɛ ne m'a fɔ ye n ko anw de ye sunamɔgɔw ye kunfɛ kuma tɛ o anw de ye sunamɔgɔw ye kira ka sahaba bɛɛ sara baya de kan u ye u ka mufti ɲininka sisan arabu saoudite a ko di a ko kira ka sahaba bɛɛ ye baya de kɛ ko n'i kun donna diinɛ na i bɛ baya de kɛ a yɛrɛ tilala k'a baya bɛɛ jate a 6 bɛɛ Abdullahi ala Sheikh hali bi ale de bɛ muftiya la ale de bɛ muftiya la bi Magan diinɛ bɛɛ ɲɛmɔgɔya b'ale de bolo i n'a fɔ sariya sira kan o ye ala seku de ye masaya kɔfɛ olu de bɛ yen an tɛna an da don o ko in fana na nin waati in na a y'a fɔ a ko baya kira ka sahaba bɛɛ sara baya de kan mais kira ka sahaba minnu b'anw fɛ yan o bɛɛ ye baya de kɛlɛ a bɛ ɲɛ o mana min b'an bolo cɛsiri de don ko in ma tunu dɛ
a ti tunu ala ti sɔn a ka tunu ni sunamɔgɔ bɛ yen aw de don u ye nin datugu pewu ka sɔrɔ ka na ni mariyatu ye yetaw fɛn minnu b'i ye k'o kɛ diinɛ ye mais jogo t'a la ŋaniya t'a la ala k'an n'aw dɛmɛ ala ka hɛrɛ k'an ye bon kabini a yɛrɛ ye Bukari ka kuma ye ayiwa Nasayi y'a bara ci mais Bukari ko Abubakari ye fɛn dɔ fɔ a den ye fɛn dɔ fɔ a ye mun fɔ ouais mais a ye min fɔ ale tɛ se k'a fɔ voilà kumana hadisa ko tɛmɛna tan de hadisa ko tɛmɛna tan mais Nasayi u y'a faga de o Nasayi yɛrɛ min filɛ u y'a faga de u y'a ci fɔ k'a faga ka kɛ tiɲɛtigi ye ka balo o don o ma nɔgɔn dɛ Nasayi min ye nin fɔ m'a fɔ u y'a ci nin kuma in na dɛ mais u y'a ci fɔ k'a faga Nasayi fagara de k'a ci k'a faga na a ko nin na mɔgɔ min b'i bangebaa dɔgɔya bangebaa dɔgɔyala ye mɔgɔ danganen de ye a ko mais ala ye mɔgɔ 4 danga larusi sanfɛ ko a dangani kelen o kelen na mɛlɛkɛ bɛɛ ko amin amin ko ala ye mɔgɔ 4 de danga o mɔgɔ 4 dangatɔ ala fɛ ko a y'a kelen o kelen danga ko mɛlɛkɛw ko ala ma ko amin ko ala y'a kɛ fana k'a to larusi sanfɛ de ayiwa Hafizu de nana n'o ye Hafizu bunu Asakir a ko a nana n'a ye ka bɔ Amamatul Bahili o de y'a fɔ ko alakira y'a fɔ olu ɲɛna sallallahu alaihi wasallam ko ala ye fɛn 4 danga min fawqi arshihi wa amanat alayhi almalaikatu ko mɛlɛkɛw ye amina fɔ mɔgɔ 4 dangani na mudillul masakini miskinɛ filiba c'était maa min ye o filiba i n'a fɔ sisan u b'a saraka modèle bɔ an fɛ yan ala kana to i soma k'a bɔ ko jigitigɛ saraka u bɛ sin ka papier ba k'u ten ka wari b'a ɲɛfɛ quoi ko nahɔdɛ fantantɛgɛ jɛ quoi delikɛla ninnu o natɔ u minɛ dɔrɔn u b'a bila a tɛgɛ mais u bɛ papier de bila a tɛgɛ k'u kɔ don ni wari ye fantan mana kɛ tan a bɛ papier de a jigi bi tigɛ walima ka na dɛsɛbaatɔ denmisɛnw yɛrɛ la aw bi yan de Daramani ka du kɔnɔ u bɛ ka saraka di mɔgɔw ma ye u bɛ ka wari di mɔgɔw ma kumana dɛsɛbaatɔw ka girin ka taa ye ka sɔrɔ nkalon tɛ silamɛya ma ɲinɛ maa kɔ o silamɛya ma ɲinɛ maa si kɔ nin ye misikina yɛrɛ ye ala y'olu ka ko ta en charge ka danga dɔ fɔ larusi sanfɛ mɛlɛkɛw k'a fɔ amin o kɔrɔ ye maa min ka degun sera misikinaw ma kɔrɔ i b'o de ta maa min ka degun sera misikinɛ ma wa qailu lil makfufi ittaqi daba ani maa min i ni fiɲɛ dɔ bɛnna comme surakaw fɛ yen bɔlɔninw de don sow bɛ giri bɔlɔnw de kɔnɔ nɔgɔmɛw bɛ giri bɔlɔnw de kɔnɔ faliw bɛ giri bɔlɔnw de kɔnɔ ni bi tɛ an yɛrɛ fɛ yen bɔlɔninw de tun b'a fana fɛ yen tamani halisa bɔlɔninw bɛ yen o tumana o bɔlɔninw kɔnɔ k'a fɔ fiɲɛ dɔ ma so bɛ na dɛ i kɔlɔsi dɛ fali bɛ na dɛ o tumana o bɛ girin k'a mɛru parce que a ɲɛ tɛ yɔrɔ la alors ça fait k'a fɔ fiɲɛ dɔ ma k'i kɔlɔsi ko bagan bɛ na k'a sɔrɔ nkalon don ko ala y'o danga ani cɛ dɔ yasalu an dari qawmin fayadullunahu ala ghayriha mɔgɔ dɔ kana sisan kana e ɲininka ko an mago bɛ Daramani de la Daramani Tarawele kɛ olu ka so e sina k'a fɔ Daramani Tarawele a ye yɛlɛ k'olu ka so fɔlɔ yɛrɛ min bɛ o don k'a sɔrɔ Daramani Tarawele bi duguma e yɛrɛ kɛrɛfɛ k'u fili dɔrɔn ka mɔgɔ fili dɔrɔn ka fɛn fɔ mɔgɔ ye k'a bila sira kan min tɛ tiɲɛ
Ouais, mais il va y avoir mɔgɔ min sira ɲinitɔ i ye yɔrɔ jira a la min t'a ka sira ye dɔnnibaaw ka mɔgɔ fili o dama tɛ o commerçants ka tromperie o dama tɛ o faamaw ka mɔgɔ tɔɲɔ o dama tɛ c'est-à-dire i b'a tila dɔrɔn ka sira ka fɛn yira mɔgɔ la min tɛ o ye a taa sira t'o ye o kumana a laban ye jumɛn ye maa min ko i bangebaa fila ma u fini walima i bolo ser'u u fini ou bien i bolo ser'u ma o ye kojuguba ye dɛ o ye kojugu ye ala k'an kisi nin naani nin de dangana ni mɛlɛkɛw ye amina fɔ na a ko mɔgɔ min ko a bangebaa fila ma sa u fini aw ka taa ka bɔ yan u fini i bɛ se ka kɔrɔ bɛɛ di u fini ma u fini kɔni kɔrɔ ye ko i kana fɔ i bangebaa ma heyi walima a ma walima an fa u fini ça fait u fini kɔrɔ de ye k'a yira bangebaa la ma jɛ n'a ye quoi ma jɛ n'a ye nin kɛcogo man ɲɛ u fini y'o de ye k'a yira bangebaa la dɔrɔn a ye baara min kɛ a man ɲɛ naam. أتعيدانني أن أخرج؟ ko aw bi layidu di ne ma an ukhraja k'a fɔ ko ne bɛna bɔ kaburu kɔnɔ ni zara. وقد خلت القرون من قبلي. K'a sɔrɔ jamakulu caman tɛmɛna o. ka kɔn anw ɲɛ. yan'anw cɛ aw m'a fɔ adakaw tɛmɛna aw m'a fɔ samudakaw tɛmɛna o dɔ bɔra fɔlɔ o dɔ wulila alors ninnu bɛɛ nɛgɛnna ni nin kuma in ye u si ma wuli. naam. وهما يستغيثان الله. mais bangebaa fila in bɛ ka k'u dama kasi ala la koyi. ويلك. waylaka e ta wuyo tɛrɛ. آمين. quel limaniya jɔn de tuubi. نعم. mɔgɔ lahara bɛ se. الله أكبر. إن وعد الله حق. ala ye layidu min ta ko a bɛ diɲɛ ban. ka tila k'an wuli k'an jɔ k'an ɲininka. an ka baara kɛlenw na. inna wa'dallahi haqqun. ala ka layidu a ti wuli dɛ. fayaqulu o bɛɛ kɔ den b'a fɔ. ma haza illa asatirul awwalin. n tɛ foyi ye fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw ka ziiri dakaw kɔ. ulaika allazina haqqa alayhimul qawlu. olu de ye mɔgɔw ye ɲangata wajibiyara mɔgɔ minnu kan. fi umamin. jamakulu la. kad khalat min qablihim. minnu gɔnna u ɲɛ. min aljinni. kabini jinɛw na. wal insi. ani adamaden nin bɛɛ halakira ka kɔrɔ. naam. innahum kanu khasirina. olu kɛra maa bɔnɛnenw ye maa o maa taara nin sira in fɛ k'a fɔ i dan tɛ saga kunun na. naam. a bɛɛ bɔnɛna. wallahi. min ye dali kɛ o bɛ se ka wulili kɛ koyi. hali i tɛ taa yɔrɔ jan o. ni yɛrɛ ye mɔgɔ lajɛ a dilanna ala fɛ cogo min na. n'ala ko a b'a wuli gɛlɛya jumɛn b'a la. gɛlɛya foyi tɛ yen. ayiwa. kun fayakun don. walikullin darajatun. walikullin. naam. nin ɲumankɛla ni nin jugumankɛla. naam. maa min kɛra ɲumankɛlaba ye. naam. maa min kɛra jugumankɛlaba ye. naam. walikullin darajatun. nin bɛɛ ka darajaw bɛ yen. n'i kɛra ɲumankɛlaba ye i kan ka taa alijinɛ min na o dɔnnen don. n'i kɛra jugumankɛlaba ye i kan ka taa jahanɛmɛ min na o dɔnnen don. walikullin darajatun. mimma amilu. mimma amilu i ye baara min kɛ. waliyuwaffiyahum a'malahum. waliyuwaffiyahum ani ala ka dafali kɛ ka u ka mure suma k'a dafa u ye baara minnu kɛ k'a dafalen d'i ma foyi t'a jɛ. wahum la yuslamuna. ala ti maa tɔɲɔ o yɔrɔ in na dɛ. lɔla hali taamatɔ ye gabakuru min bɔ sira kan. lahara i b'a sɔrɔ i ka mijan na. fo i bɛ kabakoya ko ala ye nin bɛɛ sɛbɛn yan a foyi ti to yen. e tɛmɛ dɔ ka gabakuru bɔ sira kan ko dɔ kana talo lahara i b'a sɔrɔ mijan na. Aidara. wa yawma yu'radu alladhina kafaru. a ko don min na sa n'u bɛna taa kafiru jɔ. ala nari. tasuma da la sa. azahabtum. u b'u ɲininka
azhabtum نعم aw yatagalikewa طيباتكم akaduma umbela في حياتكم الدنيا agajenya mayani konowa واستمتعتم aw yare damu dere بها ni jien kodmanu ye فاليوم gabbi koniza تجزون aka sarabina dama عذاب الهون nyangata mindo eluni dogoyali nyangata do بما abina sarani fenye كنتم aw kungaraw tastakbiru تستكبرون akundi wajulu kala ulame abayere bonye في الأرض alaka duguma koloka بغير الحق kasoro dalu foi tabulo وبما ani abina nyangata fana كنتم aw kungara tasuko تفسقون ay chenuke ama muso tu chawbolo ويوم يورد الذين كفروا على النار ako do minasa نعم yu'radu allazina kafaru ala nari نعم n'u ye adamaden cɛnikɛla fitiri walew minɛ نعم kana n'u ye jahanɛmɛ dala ayi ala tɛna n'i y'a n'a ka fanga ye dɛ Ayi. tɔɲɔli t'i lahara ala de ye faama ye mɛ ala tɛna ni maa si ye n'a ka fanga ye n'u nana n'a ye jahanɛmɛ dala sa u bɛ sɔrɔ k'a fɔ أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا aha a y'a ka damu in bɛɛ kɛ diɲɛ na نعم a y'a bɛɛ ta diɲɛ kɔnɔ واستمتعتم بها aw y'a sɛbɛkɔrɔ damu dɛrɛ ni o ye kɔri نعم a bɛ sɛ tobi kini bi tobi نعم mɛ sigiɲɔgɔn dɔ b'aw bolo a bɛ min yɛrɛ dɔn a tɛ yen نعم a ma foyi d'a ma الله أكبر tɔyibatiku hɛrɛ minnu kun bɛ aw la n'o y'i i ka to fanga yɛrɛ ye نعم e y'a bɛɛ ɲɛsin i ka baarakɛyɔrɔ ni i ka foronin ma نعم mɛ i bɛ tɛmɛ musokɔrɔbanin na baarakɛla t'a bolo نعم na n ka fanga kɛ ka dɔ kɛ ka nin ka bin siyɛn نعم a lalala a y'a bɛɛ ɲɛsin a yɛrɛ ma الله wa أكبر tamtaatuma a y'a damu استمتعتم بها biha a y'a damu ta n'o hɛrɛ ye ɲɛ dɛrɛ n'o فاليوم tɛ tɔyibatu dunni ala ye hɛrɛ min k'i ye k'o dun yan k'i dalili kan sariya la ala k'o de wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis ala ye hɛrɛ min k'i ye ka n'o dogo ala m'an bali an ka duman dun أي ala m'an bali an ka sigiyɔrɔ ɲuman na ala m'an bali an ka fini ɲuman don أي mais ala k'o de n'i ye dumuni duman dun نعم n'i ye fini ɲuman don نعم i hakili to i balima dɔ la ala y'a gɛlɛya min ma الله أكبر ما إني نعم i hakili to i balima dɔ la ala y'a gɛlɛya min ma الله أكبر ɔ n'i ɲinɛ n'o kɔni kɔ sa i ka ko banna ah oui ala ko ne ye fɛn di mɔgɔ dɔw ma نعم n y'a di dɔ de ma o tɔgɔ la ko mɛ ko a k'a di minnu m'a sɔrɔ ma هم وهم فيها سواء aha wa hum fiya sawa ala y'o de fɔ waritigi a n'a ka sokɔnɔmɔgɔw a n'a ka jɔnw نعم k'u bɛɛ ka kan wari in na ala ko ten mɛ a ye a tɔgɔ di dɔ de ma ko mɛ mɔgɔ tɔw ta don نعم n'a ye min jɛ a ta la lahara u bɛ ɲɛnabɔ الله أكبر oui. فاليوم تجزون عذاب الهون a ko bi kɔni aw bɛna sara ni dɔgɔyali ma ɲɛ an ka taa ye dɛ a bɛna dɔgɔya bi a bɛna dɔgɔya bi maa ti dɔgɔ maa na o أي i yɛrɛ dan bɛ maa min na نعم ni o kɛra alijinɛna den ye i b'a dɔn i bɛna jɔ k'a ka bonya ni karamaw lajɛ نعم n'a kɛra jahanɛmɛ den ye a bɛna jɔ ka ɲɔgɔn lajɛ ko a bɛ ɲa dɔgɔyali ma ɲɛ an ka taa la ya bi dɛ ينادونهم ألم نكن معكم maa ko walahi u b'u wele dɛrɛ anw n'aw kun tɛ misiri la ɲɔgɔn fɛ k'alu bala u b'a fɔ welebali dɔ dɛrɛ walakin fatantum anfusakum nka aw y'a yɛrɛ ni fitinɛ dɛ ko ko jɛnɛya ala bɛ yafa sa wari in nɔ i bɛ ala yafa deli sa fatantum anfusakum aw y'a yɛrɛ nɛgɛn o mɛ olu labanna jahanɛmɛ de la na بما كنتم تستكبرون في الأرض a y'aw yɛrɛ bonyani min kɛ diɲɛ kɔnɔ yan dugukolo kan ni wajuli ko fɔra a y'aw tun bɛ mun fɔ a y'a to an ka dɔn mɛn نعم aw taara wajuli kɛyɔrɔ n'a fɔra ala ko tɛ a y'a to an ka dɔn mɛn karamɔgɔ y'u dun نعم karamɔgɔw man ɲi karamɔgɔw man ɲi mon frère karamɔgɔw man ɲi mais e k'i ta t'a la dɔrɔn e k'i ta t'a la نعم n'i banana i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la o أو i t'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔw man ɲi o أي la i bɛ t'i yɛrɛ ɲini de نعم dɔgɔtɔrɔ ka ɲi dɔgɔtɔrɔ man ɲi e k'i ka fura ta dɔrɔn نعم karamɔgɔw man ɲi ala y'o fɔ o karamɔgɔw man ɲi ala kira y'o fɔ o
karamɔgɔ bɛɛ man ɲi dɛ a cɛnnen de ka ca mais e k'i ka nafa ta o kunna dɔrɔn e k'i yɛrɛ ɲini aha naam بغير الحق بغير الحق aw kun b'a yɛrɛ bonya dugukolo kan yan k'a sɔrɔ tiɲɛ fosi t'aw bolo وبما كنتم تفسقون wa an bɛna fana damu dama tɛ dɛ bal tafsukuna a ye tiɲɛni min kɛ walimuso minnu kun b'a bolo a ye walinafolo min de tuguni a ye nkalon da waliden minnu bima kuntum tafsukuna a ye tiɲɛni min kɛ na وذكر Muhammadu ko sumali kɛ sa أخا عاد i balimakɛ Adi la إذ ma min na أنذر قومه a kumana ka jamakulu fɛ بالأحقاف a kafi kɔdingɛ kɔnɔ n'o ye yamani ye وقد tiɲɛ yɛrɛ la خلت النذر k'a sɔrɔ bagabalikɛlaw tɛmɛna n'o ye kiraw ye من بين يديه u ɲɛkundilenna n'a ye n'o ye hudukaw ye ومن خلفه ani u dɔw tɛmɛna kɔfɛ dɔw nana ألا تعبدوا إلا الله an la ta'budu نعم ko aw kana bato fɛn fila bato إلا الله fo n'a kɛra ala ye إني ne أخاف kira ye misiran عليكم aw adamadenw kan عذاب يوم do ɲangatara azimin do min ɲangata ka bon نعم قالوا u ko أجئتنا hudu masa e nana u ma de wa لتأفكنا k'a fɔ i bɛna anw kɔ don عن آلهتنا ka bɔ an ka nin ala ninnu batoli la wa فأتنا nama بما ni fɛn ye تعدنا ni o layidu yɛrɛ ta sa إن كنت ni e kɛra من sadi الصادقين ko tiɲɛ b'i bolo قال kala a ko hudu ko إنما العلم a ko i k'a dɔn nin dɔnni عند الله o bɛ ala de bolo o tɛ ne bolo وأبلغكم nka ne ye selikɛla ye aw ma ما أرسلت به ne cira ni min ye ne kɔni y'o se ولكني nka a k'a dɔn ne yɛrɛ أراكم ne ɲɛ bɛ aw la قوما aw ye jamakulu ye sa تجهلون a tɛ ko i ɲɛ dɔn a nalolen don na فلما رأوا عارضا tuma min na n'u ye yengebaa ye مستقبل أوديتهم k'o ɲɛsinnen bɛ u ka kɔdingɛ ma قالوا u ko هذا nin min filɛ nin ye عارض nin ye yengefɛn ye o ممطرنا nin bɛna ji suru an ka sisan بل o kuma to yen هو ما o de ye fɛn ye استعجلتم به u yɛrɛ kɔrɔtɔra fɛn min kɔrɔ ريح nin ye fiɲɛ de ye sa فيها عذاب ɲangata bɛ fiɲɛ in na أليم ɲangata in bɛ maa dimi تدمر كل شيء a bɛ fɛn bɛɛ halaki بأمر ربها n'a ma ka yamaru ye n'o ye fiɲɛ ye فأصبحوا o dugu jɛra sa لا يرى إلا مساكنهم n'u ka sow tɛ i ti foyi ye ذلك nin halaki cogo in نجزي القوم المجرمين an bɛ tɔɲɔlikɛla bɛɛ sara nin cogo in de la ولقد tiɲɛ yɛrɛ don مكناهم an ye o sabati فيما fɛn na إن مكناكم فيه an ma aw magankaw o ɲɔgɔnna kɛ aw magankaw ye o وجعلنا لهم an ye kɛli kɛ u ye سمعا mɛn ni tulo yɛrɛ la وأبصارا an ye ɲɛna yeli d'u ma وأفئدة an ye dusukun miiri d'u ma فما أغنى عنهم سمعهم nka u ka mɛn tulo ma fɛn ye u ye dɛ ولا أبصارهم u ka ɲɛ ka filɛli ma fɛn ye u ye ولا أفئدتهم wa o dusukun yɛrɛ ma foyi ɲɛ من شيء ala yeli la fitininin na إن كانوا إذ a ko tuma min na كانوا o kun kɛra يجهدون u b'u kɔ di بآيات الله ka bɔ ala ka kumakanw ma وحاق بهم cuni kɛra u ka dɛ ما fɛn y'u sɔrɔ كانوا o kun
kɛra n'o fɛn ye yastahzi'una u b'u moquer n'o ye ɲangata ye naam واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف نعم نعم بسم الله واذكر نعم أخا عاد كي كان ينا عاد بالما كيكو نعم عاد بالما كي جنيه ويهودي نعم هودو ودي أخا عاد نعم إذ ما منا أنذر قومه أياك مغو بقى بقى بالأحقاف أحقاف كودينيا كونو نعم وكمنا أحقافو نعم doko ko kuludo doko cheche kulula madodo doko ko kulu wode kundo ko kubi kulu wode kono ni wobe kulula mgo bi doye ko de bi wele ko el ahqaf o nga senna ali ka riwaya dola ko ali kote ko ahqafi ko dinge dode abi hadra mutu de ko adanga nunkumbe de hadra mutu ko kolomba dɔ de tun bɛ yen u tun bɛ wele ko buruhut moru ko barahutu nka tɛ moru tama dɛ senali ye tasumaya in fɔ ko buruhut buruhut o kɔdingɛba bɛ yen wa kɔlɔn in yɛrɛ bɛ yen fana buruhutu kɔlɔn in bɛ yen n delila k'a ye tele la siɲɛ dɔ la suraka jamana dɔ bɛ ka a kɔlɔn in ka kabako bɔ ka yira quoi buruhut nka moru ko barahutu ko barahutu jinɛw b'o kɔrɔ in de kɔnɔ ayiwa moru de b'o yɔrɔ ɲɛ dɔn ayiwa mɛ nin kɔni Seydina Ali ye min fɔ o kɔni bi Hadramut hali sisan n yɛrɛ y'a kɔrɔ in ye ayiwa arabu sɛni dɔ la u bɛ ka kabako caman jira min bi kɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔ naam wakad khalati nuzur kiraw tɛmɛna o min bayni yadayhi ka kɔn hudu ɲɛ wa min khalfihi kiraw bi tɛmɛ hudu kɔfɛ fana a kɔ n'a ɲɛ bɛɛ kiraw b'a ɲɛfɛ u b'a kɔfɛ alla ta'budu illa Allah kiraw ma foyi fɔ ko a kana foyi bato ala kɔ inni akhafu alaykum azaba yawmin azim ko an ka kuma an bɛ ka sira aw ni don dɔ de ɲɛ don min ɲangata ka bon parce que ni ala de m'an da wa bon n'i ye mɔgɔw da ka bila ye f'i ka règle dɔ de bila u ye quoi baganw bilala ye olu tora ye olu ka règle ye ni min bɛ se ko bɛ t'o de ta la mais ala ye adamadenya da ka hakili fara a kan ka sɔrɔ k'an bila sira an ka balo c'est à dire kira wo kuranɛ wo fɛn o fɛn nin bɛɛ kun ye dɔrɔn adamadenw ka balo hɛrɛ la ne bɛ nin de fɔ a ye don o don kun si tɛ kiraya la kuranɛ na kun si t'a la an ka balo ya hɛrɛ la dɔ ka tɔɔrɔ kana se dɔ ma kumana u bɛ girin ka e hakili suɲɛ ni min ye an cira de tawhid an ka ala kɛ kelen ye e k'a lajɛ tan ala anw ka ala kɛ kelen ye ala mago jumɛn b'o la o ɲɛɲini kɛ o ɲɛɲini ka kodɔn na anw ka ala kɛ kelen ye ko ala ye kelen ye ala mago jumɛn b'o la o ye k'o ɲɛɲini bani alors i bɛ jaabi min sɔrɔ a la ala mago t'a la mais mɔgɔya yɛrɛ tilenni de mago b'a la Allahu akbar mɔgɔya tilenni mago ye jumɛn ye adamaden pour que k'a bɔ a ta kan f'i ka fɛn jira a la min bɛ s'a ta la walima i ka fɛn jira a la a ta mago bɛ min na ani o fila dɔrɔn de ye mɔgɔ kaana mana gɛlɛya cogo o cogo fɛn fila de b'i bolo n bɛ s'i la walima i mago bɛ nin na a banna o tumana sisan ala nana n'a ka tawhidu ye anw de mago b'a la sisan ka ala ka tawhidu sabati k'a dɔn ala bɛ yen ma wɛrɛ tɛ yen ma kelen kɔ ne ka boli tɛ se foyi la ni ala in de bɛ se a bɛɛ la n'o kɛra o ala ko di ko i ka dan yan walimuso to yen jɛnɛya dabila sonyɛni dabila n'o kɛra i bɛ tugu o ala kɔ o ye plus fort ye tawhidu bɛ na yan de y'a ye tawhidu bɛ na yan de an ka da la dɔrɔn ala kelen de bɛ yen wa ale de bɛ se an na a y'an da a b'an fa wa an tɛ se k'a bali foyi la n'o dɔnna dɔrɔn an bɛ siran an ɲɛ
a fɔra ko alijinɛ b'a bolo jahanɛmɛ b'a bolo tuma na an bɛ siran a ka jahanɛmɛ ɲɛ an b'a ka alijinɛ kan o la an b'a lajɛ a ko mun an bɛ se ka alijinɛ sɔrɔ cogo di an bɛ se ka kisi jahanɛmɛ ma cogo di a yɛrɛ kana dimi an kɔrɔ an ka mun kɛ tawhidu bɛ nin de kɔnɔ mɛ u y'a k'i n'a fɔ ala yɛrɛ de mago bɛ tawhidu la f'i ka ala kɛlɛbandiya ala kɛlɛbandiya kɔrɔ ye di ala kelen bɛ ninnu bolo wa ka mɔgɔw tɔɔrɔ dɔrɔn tawhidu tɛ foyi ye ala ye kelen ye ala wɛrɛ tɛ yen fɛn wɛrɛ tɛ bato ala kɔ a banna tawhidu foyi tɛ yen bilen u b'a fɔ sifatu asma wa non wal uluhiyya a fɔ bɛɛ bɛ se ka duloki bɔ ka t'i sigi kilasi kɔnɔ ka nin kalan ka kɛ silamɛ ni ko mali silamɛ bɛɛ ka taa kilasi kɔnɔ ko ka taa tawhidu kalan an bɛ tila o la tuma jumɛn ko an bɛ silamɛya kɛ wa a tilatilali tan fana o ye bɛɛ n'i ka ko ye anw ka ko t'o tilali la a bɛɛ fɔlen y'a ye ala wɛrɛ tɛ yen ala kelen kɔ wa bato fɛn wɛrɛ tɛ ale kɔ fɛn wɛrɛ m'an ka bato a kɔ an ka hɛrɛ n'an ka tɔɔrɔ b'ale de bolo tawhidu banna ye kana taa yɔrɔ si bilen n'i sera fɛn ma i bɛ fɛɛrɛ minɛ k'i jɔ yanni fɛn rouge ka sa parce que i ye polisiw dɔn i ye gendarmew dɔn mɛ mɔgɔ min kabini ala k'a da a ma polisiw tɔgɔ mɛn n'o sera fɛn rouge ma fo n'a y'a bonya n'a yɛrɛ ka dignité ye kɛ n'o tɛ a bɛ se ka taa o parce que a tɛ polisiw dɔn mɛ n'a bɛ polisiw dɔn hali n'a ɲɛ tɛ polisiw la a bɛ fɛn bonya parce que a b'a fɔ u dogo man go a bɛ sɔrɔ dɔ bɛ yɔrɔnin dɔ la yan bon o tuma na n'i ye fɛn dɔn i b'i yɛrɛ tanga a tɔɔrɔ ma ala ka kɛlɛbandiya o de sabatira pour que an ka se k'a dɔn tigi bɛ an na fɛn dɔ bɛ ka k'an commandé fɛn dɔ bɛ ka k'an kɔlɔsi n'o taara yɛlɛmɛ ka k'a dama kalan wɛrɛ ye f'i ka taa docteuriya ɲini tawhidu la a sera nin na silamɛ bɛɛ bɛ se ka taa kilasi kɔnɔ ko i bɛ taa ala kɛlɛbandiya kalan ala kɛlɛbandiya tɛ foyi ye ma wɛrɛ tɛ ala kɔ wa fɛn wɛrɛ tɛ bato ala kɔ n'a ko min a kɛ ten a banna n'a fɔ a ye ka kɔrɔ foyi tɛ foyi ye foyi ma foyi kɛ foyi tɛna foyi kɛ wa foyi yɛrɛ tɛ se ka foyi kɛ fɔ ala a banna o de ye tawhidu ye a banna dɛ asmawu sifati rububiya uluhiya n y'a f'i ye cogo min na a kɛ ten a faamuna naam o bɛɛ bɛ sɔrɔ nin kɔnɔ a bɛɛ b'a kɔnɔ قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا u ko an ye nakun dɔ hudu e ti fɛ ka na anw bɔ an ka boli bato de la sa فاتنا بما تعدنا o tuma na i ko n'a ma sɔn ko ala ka balawu bɛ na a fɔ ala ka balawu jigin sa an k'a ye إن كنت من الصادقين n'i tɛ ye tiɲɛ ye balawu ka na an ti sɔn an ti boli bila dɛ balawu ka na قال إنما العلم عند الله a ko balawu nali balawu nacogo balawu nadon o dɔnni bɛ ala de balawu in tɛ ne bolo koyi ne n'aw bɛɛ ka kan komi ala kira ka kuma sɔrɔla sisan ne t'a dɔn min bɛ kɛ ne na ne t'a dɔn min bɛ kɛ aw la o tuma na a yɔrɔ de filɛ nin ne tɛna ni balawu ye koyi ala de ko n k'a fɔ ye ko n'an ma sɔn balawu bɛ na nka ne ka na ni balawu ye ne ta ye tiɲɛ ye balawu tɛ ne bolo dɛ a tɛ ne bolo n t'a na kuma dɔn n t'a na cogo dɔn voilà. وأبلغكم ما أرسلت به ne kɔni n ye kuma lasela de min fɔra n ye ala fɛ n cira ni min ye n y'o de lase na ولكني أراكم قوما تجهلون mɛ ne ɲɛ bɛ aw la aw ye mɔgɔw ye aw sɛbɛkɔrɔ tununnen don dɛ a tɛ ɲɛ an ka taa dɔn n'o tɛ a t'a fɔ a kana tajahaluna a ma ala ko ɲɛ dɔn n'o tɛ a ti ban ala la فلما رأوه عارضا a ko tuma min na n'u y'a yengele aridu de ye yengele mɛ yan a kɔrɔ bɛ fɔ ni kaba nɔgɔ de ye o tuma na sisan par exemple n'an bɛɛ sigilen don so kɔnɔ sisan ayiwa a fɔra ko dɔw ko
ko fali kɛmɛ ka juru tigɛ dɔw ko wulu fatɔ yɛrɛ bɛ dugu kɔnɔ o kumana a bɛɛ sigilen bɛ ka da filɛ o kumana fɛn dɔ sina ka na a bɛ fɔ o de ma aridan o kɛra so ye sa o kɛra fɛn o komi ko dɔ b'aw sigilen kɔrɔ bɛɛ bɛ da lajɛ o kumana fɛn dɔ sina ka na ten o kumana a bɛ fɔ o de ma el arid voilà c'est ça o kumana ala ko maa min na n'u ye aridu ye mais yan yɔrɔ la a bɛ fasari ni kaba nɔgɔ de kumana tuma min na ni kaba nɔgɔ nana n'u ye kaba nɔgɔ ye mustaqbila awdiyatihim n'o kaba nɔgɔ ɲɛsin bɛ u ka kɔ kɔnɔna in ma sa qalu u ko hadha aridun mumtiruna a ko kafiriw ko ko nin ye kaba nɔgɔ ɲuman ye ko nin bɛna sa di dɛ ko nin fin cogo ye min filɛ ko sanji bɛ nin na dɛ bal huwa mastajaltum bihi ko a y'a kɔ di a kɔrɔtara min kɔrɔ n'o ye ala ka balawu ye dɛ ala ka ɲangata min n'a kɔrɔtɔra o kɔrɔ ko nin y'o selen de rihun ribun rihun wala fiɲɛba de don a kɛra fiɲɛba de ye fiha azabun o fiɲɛ in na ɲangata de kun b'a la alimun ɲangata min bɛ maa dimi fiɲɛ in wulila min kɛ u ɲɛna ko san fiɲɛ don jaa san fiɲɛ tɛ a fiɲɛ de kun min na adamaden jɔlen a bɛ sin k'i sogo bɛɛ ta ka bɔ i ka ten k'i kolo jɔlen to ala ka ɲangata man ɲi dɛ ala ka ɲangata man ɲi ala ka n'a ɲangata ya rabbi ala ka n'a ɲangata na bal huwa mastajaltum bihi u ko nin ye sanji natɔ ye ko non ko nin tɛ sanji natɔ ye dɛ ko a kɔrɔtora ɲangata min nali kɔrɔ dɛ ko nin y'o selen de rihun a ko fiɲɛ do fiha azabun ɲangata bɛ fiɲɛ in na alimun ɲangata min cɛ ka jugu tudammiru kulla shay'in bil amri rabbiha o kumana a mana se fɛn o fɛn ma a b'o bɛɛ halaki kumana a b'a bɛɛ halaki xaasu bi amu kɔnɔ yan ko a b'a bɛɛ halaki a mana se fɛn o fɛn ma a tɛmɛna fɛn caman kan o tilala ka don dugu kɔnɔ a ye fɛn caman to yen a ma fɛn bɛɛ halaki kumana a bi fɛn bɛɛ halaki o dɔnmiru bi kɛ ala magwɛn de ye sisan a bɛ fɛn bɛɛ halaki min ye ala ja c'est-à-dire ala bɛ fɛ a ka fɛn o fɛn halaki a y'o de halaki mais k'a sera fɛn o fɛn ma a y'o bɛɛ halaki wa a y'o bɛɛ halaki ala bɛ fɛ fɛn o fɛn ka halaki mais a tɛmɛna fɛn dɔw kan foyi m'olu sɔrɔ jazakallahu khair fa asbahu la yura illa masakinuhum o dugu jɛra i ti foyi ye diɲɛ na n'u ka so tɛ Allahu akbar u kolo de bilalen don fiɲɛ kelen bɛ ka bu ta ka bɔ a kan i b'u ka so de u halakira wala a ma fɛn bɛɛ ma halaki dɛ fɛn dɔw tora yen na kazalika najzi alqawma almujrimina ala ko a bɛ nin cogo la ne bɛ jurumutɔw sara ta de mɔgɔ tɔɲɔlaw bɛ sara ta dɛ sisan kɔni fiɲɛ ti wuli bilen ka na mɔgɔ tɔɲɔna halaki mais ala ka balawu ti wuli fiyewu maa o maa ye adamadenw tɔɲɔ n'i ka se ye ala t'i lahara kɔnɔ fiyewu i b'a ye diɲɛ na yan mɔriya t'o la tangananko t'o la n ye faama ye n garidelen don t'o la n ye waritigi ye sɛbɛn c'est-à-dire maa o maa man'i ka se boli ala ka jɔnw kan k'u dɔgɔya k'u tɔɲɔ ala t'i fa n'i ma ye a ti kɛ fiyewu halakili kɔni banna bɛɛ jɛ halakira nka hali bi ta tiɲɛ bɛ yen dɛ maa o maa ko i ti fara mɔgɔw la i b'a ye maa o maa ye ala ka jɔn tɔɲɔ n'i ka se ye ala t'i fa d'i ma ye walakad makkannahum fima in makkannakum fihi an ye ninnu garisɛgɛ d'u ma ka se k'u ye ka fanga d'u ma an m'o ɲɔgɔnna di aw magankaw ma o mais ne y'olu bɛɛ ta tiɲɛ bi aw ka fanga fitinini aw bɛna fɔ a bɛ ban ni ala la ka alakira sɔrɔ silam jɛrɛ ka alakira kɛra kɔfɛ a ye fanga min tun bɛ fɔlɔ mɔgɔw la o t'aw la se ka kɛɲɛ fiyewu waja'alna lahum sam'an an ye mɛnni tulo k'u la wa absaran ka ɲɛna yeli k'u la wa afidatan ani dusukun fama aghna anhum sam'uhum nka u ka mɛnni tulo ma fɛn ɲɛ dɛ wala absaruhum
wo ka yeli ma fenye wala afidatuhum min shay'in wa udusukun ma foyenye parce que mogo nu naam ni man na kun ye mi ala ko naam ko ye fengu ye mo ke aw yo wala kad makannahum fima in makannakum fihi ni ala ye fengu ye mo ke aw magangawe fi akotogodi waja'alna lahum sam'an abgaga kuma jeni fe maganga ote waja'alna lahum sam'an kuma ay men kilo ke na maganga kundi feme wala kuma na samu min doya naam ko doni famu Allahu akbar ala kunyo o de duma naam ubi mo kala kaba ko damana wa absar wa absaran nyenyana yeli duma o filali ke yoro jan Allahu akbar c'est-à-dire kulu wonu do dlale do togo do la halibi naam halibi bien développer la fait be famuna naam mais halibi recherche scientifique ou bi kabako ya ni sera ka ke choti Allahu akbar aramatu fleni Egypte naam ali sini recherche mo mase ka aramatu yere ko be fara nyonga folo tellement ouais pyramide muna ni sera ka ke nunu fe o ya soro arafia atute naam obi machimba minga ka doni bauta onu grite o kunte bokaye ninu sera kani vengri mampa nunu tatudi kase ka aramatu de la chogodi akabo hakli mapa ali sini recherche bi ka nyenyi mais sans bafla au cours de l'eau sans wafla mais on fait sans que ni segri ko fait droit sans que fla ni mata do wara wala dro way ngame famu de ma na famu na ko sebe na anyere lela yere ni ala che ibi to dun lubna dadu ka dumini na iba da kiri de pour que ki ka dumini ke ita kele beretita Allahu akbar bon ni segira ko fe doro amanjamu mais si ça coordination donnana ni folo mo wuli bi kungolo bici sika fo itala o kuma na ala ko an munye hakili de duma wa afo ida tashinuma ubi ko labe ka keni yere ibi kabako ya suran wala la o ba fo ko non on ga yoro mbambo amina fara kuru mine amina fara ke ka ndatu ya ala ka toro tse kan so mais o kele manu bala fara la ku jo fien bina kana u bu beta ku bolo bala ne to kata nu bu nu kono fembe ka fara tu bulu kodona bo kundo mais olu ka kodon ko ma fenye sama agna anhum sam'u aywa jango aw magangaw o te mo berewe fanga bate aw la ka fa bi bakra la na o mana samu indewe parce que abi kabako ya aya fa wala ya fodora la ko anye ni eduma ka finga duma mais ere be kabako ya o te magangaw bolo o bu bolo mais ala kama fa na made ako me o famu nyuma mpai membula de ku maseka ala yare yefiye ya o maseka ala iskenu yajhaduna bi ayati allah mimba yirila ko o hakli no fema foyin naam is kenu yajhaduna bi ayati allah uyu kodo ala ka dalu bangene bela fon fenana ka yirula ko no maso نعم وهاك بهم ما كانوا يستهزئون وكونوا موكفه من هذا ونانو تغتا ده نو ينغتا وكوكو نغتا كنا ساكو باكون او اننا ميغي او تغتا بورات لولا ده يو تلونغي او مينا كا موكي او مينا ونانو تغتا